Ndeme ta. Oh, ko bere be kare timi. Comme joli, o be siman joli sigilena. Wallahi. Ay. Amanteli ga aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya. Mariam. Nklobila. Mariam. Oti kan nania. Oyo. Muso bere nani. Mariam ne bi nyini ngawo. Muni be ni nyongo jere. Teriya ke? Ay teriya te. Sinaya de be ni nyongo je. Sinaya fana? Awo. Obisa do nete. Obi nite. Parce que Mariam e be kane de mene de ka kelela o te ya. Me Mariam eta jugale no ka temene ta kane. Tien wal kele nganta dabla fon fashi kan kunci ko rena ki kono. E nya bolen do marfa. Ha? Ube akilna jumeni be ila. Kanye bo marfa fana Fati. Ne bolo ngone be ke de mekele lo Fati. Ite kan ne de mekele la de. Ibi ki yere de ka keleke. Amuna? Ne be kan ne de mekele la bigo ato ne mbolo jigi ka bo kele la. Ali bi kele ne me de bolo. Ne ta jigine lo eta korota le no sanfé. Ça veut dire que ebe Umaru ko yere la ka temene kan. Umaru ko yere. Awo. Enye be Umaru la ka temene yere kan. Ebe kan ne mi de mekele la de. Ni ne ko karsa nga kele anga jo anga kan. Ni bolo ba kan. Ebe ka fɛn fɛ kɛ kɛnɛma Umaru kun bɛ ka taa bɛɛ de tɔn binne de kan so kɔnɔ. A fɛ I bɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛ kɛ a bɛɛ bɛ taa labanni de ta la n ka dusukasi ni n ka tɔɔrɔ la donc o tɛ fɛn min na kɛ madame an ka jɔ i y'a mɛn wa parce que ne bolo teriya dabɔlen don hakilina ɲumanya de kama tiɲɛ don I bɛ ka ne dɛmɛ n ka kɛlɛ la mais e ta bɛ ka juguya kɛlɛ la ka tɛmɛ ne yɛrɛ ta kan. I tilala? Awɔ ne tilala. Fati e ni cɛ ni baraji. Awɔ. Fati ni ni ko fɛn fɛn kɛ e dɛmɛlen don. I dɛmɛ. So ne bɛ mun fɔ Umaru e ka Umaru. Ko ne de bɛ ni mɔgɔw cɛ. Wa désormais Mariam bi I semɔ ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Hali ne m'o don ne da. A banna. Wa I semɔ ni mɔgɔ cɛ. Wa bi ka k'a fɔlɔ a n'a laban n tɛ fɛ k'i sen yɛrɛ n ka bulonna la bilen a teriya kolondenya an k'a da yan. Merci Fati i ni ce. A Fati ne faga bi dɛ ne Mariam kɔni mais ka daminɛ bi la fo ka se don min ma ni ne sen bɔlen Fati ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ de la ka waliden nin siri k'a d'a kun a ma ne sara foyi la a bɛ na n ka so k'an dɔgɔya fana Fati ko n baro k'an dɔgɔya tila k'a fɔ tuguni ko n k'an doni jigi mais ne bɛ n'a dɔn ne bɛna min kɛ Fati ye ni cɛ ni baraji. Ba, Anche, ina kuma mena. Ke borom? De wuli kun bɛ jaralakaw fɛ yen nɔ. N bɛ taga kun ne ma se ka taga bi n taara n ka bolomafara de tigɛ na. Jaralakaw ka fisa ni ne ye. N cogo di? E b'a dɔn kɔni ko ni ɛri ne bɛna dumuni kɛ so Fati. E yɛrɛ kɔni c'est à dire ni ne bɔra dɔrɔn e b'i sen ka peut-être man ya n'a nkalon tigɛ n taara jaralakaw fɛ n taara nin fɛ jaralakaw ka fisa ni ne ye olu ka denkundi ka fisa ni ne ka balo ye. Ma ne ye dumuni tobi a bɛ cuisine kɔnɔ ne kun bɛ gere kɔnɔ mais n ko jani ka na n bɛ boli ka t'o di ka na. E ma taa ye I ma wasa sa a banna. An ka yɛlɛ dumuni bɛ sanfɛ an bɛ taa. Fati o ye bɛn siɲɛ wɛrɛ ni kɔni tɛ parce que ni I mago t'i cɛ la I mago t'i cɛ ka taabolo la min man di ni e b'o de kɛ ka mɔgɔw ka so e de ye o I bɛ mɔgɔw ka so I bɛ ko y'a la min tɛ nin bɛɛ walahi I ye o I bɛ mɔgɔw ka so fɛn na I b'i yɛrɛ ye. Papa. Wa cogo di. Wa ne ma jigin la n'i ye fɛn o fɛn nin ko in na kɛ walahi Mariam ne bɛ nin bɛɛ lase ne ma. Mariam ka ko tɔ bɛ ka taga ne bolo da ne. Fɛn min tɛ n ta yafa Mariam ma walahi. Ouais.
ye kelen mana la ya Cité. ikana to fenga ne soro ide Non, faut y aller ici. Créer faut nous barrer. ah Ouais. D'accord. C'est confirmé 5 sur 5. ah unyana Ouais. unyana sinon e terike ya kumeneti ya kumefon kenena Kawado. Allez barbarer. ah ula ite nteke funya Et jonga vérification là-bas également parce que dans les tinga tchela ko asomi nga bon trop. yoro Aw. Jome ngoro ngale sa. ah ula itelia Nimi Bobby. Jarani sa. Ala ko kulati. Yoro belle. Ne nous fi ha. Ibi la ka bo re. Min sentigata mi boli. Ali bi se ni sera ka yoro la. Mariam konte fene. I know. Ikana jamfa de. Non, on plus ça. Okay. Ndeme ta. Oh, ko bere be kare timi. Comme joli, o be siman joli sigile na. Wallahi. Ay. Amante le kan. Grand sœur Abdi. Ça va? Voilà. Ko kan jine. Cey far fagal no munu bila. N son jalen de do quoi. Ka son jare. Fatire bora ambi. Itrem so. Ame mi nga ko la ke. Ni mi fani ma be bodo. Ni ne dogoyadi. Mo manga nya mo do ma de. Cey grand sœur nen fi amena koy. Dia mo ko sebet dia bi sikuma. Nta nale. Wallahi info. Ko ne kan se malaga fembela ko alle kana sali ka sobli. Mo ni misara de. Ko jume. Ay ne fone na biya ne dogoya fem nga juguni ni. Ni ne dogoya, ha? Ande nga bon ni Aisha che. Mo do manga de meji ngono ko yi. Ni nga jibe bla kan ko bejo. Ko fati ne sara ni. Boy ma abange jemino ni krokuno ka onge mo na lo su be na me kuma do fo yo ko. Sela niya san ta ma dore ba ibe lafiya ko. Mais nta bara chile jobi law. Wala jobi na. Mo manga nya mo do ma bi mo. Ante, jile. Tiens. Kaveri, grand sœur ça va. Atori. Sale, tu es effroné ko Basile va. Ayre, ma daso wa bo. Tu es wona bore sans sadale no jate abla. Katam. Wala intawra tararo dale no ka abla fwa. Jateti, ni fam belle. Jume folo. Wallahi. Jume kele jate jume. Kuma ko gacha. Aisha. Hein? Basile. Dieu de là. C'est pas possible. Tiens, attends. Pero fonga che frone ko. Blasma. Jona. Ay ne kono. Oy ala. Kana magana ne me touche pas. Oumar. Je pensais que tu m'aimais, Oumar. Tu as été fait. Oumar, ne yere dima, ne ndusku dima, kan kanu be dima. Chembe ne kele ekama, ne kidnappera Oumar. Semaine kele, dorokun kele Oumar. Il m'a ta police là, il m'a ta gendarmerie là, il m'a ta tribunal là Oumar. Ne mudeki là. Ne kunte ne fe, kumba fo ne dro. Oumar. Pandu ne wele ka téléphone passé ni ma nya fi Oumar je suis kidnappé ne fait be wuli ka ne nyini jayi Oumar était ne fait tout ça c'était que un mensonge. Mais comment tu peux dire cela? Oumar ne tkeraila Aïcha sabali name e kat ko kera dum na ni bichene be tum na la de bado Aïcha c'est la photo que n'était effet. Il est américain comme photo soit dit. Alors les bado mimi du school na ni biche. Wallahi. Oumar. Elle était sur mon rançon. Ne m'a ko fouetté nunushila. Est-ce que tu as compris? Ne m'a ko fouetté. Et ça n'y pense trop de Aïcha. Et ça n'y pense trop de. Nala sonama. Ne Aïcha mina mukila. Djembe ba la kali. C'est mon dernier mot. Aïcha. Ma. Bet. Chale ewe mabwa no. Chale. Ewe mabwa.
ne ma dege to na cɛ ka da sɔrɔ ka cɛ ka tile bila wa ɲɛnama na ko ni mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ cɛ ka cɛ ne bɛ ka se ka tile bila ne ka cɛ ay no to en problème nga cɛ ne bɛ sa be ko kɔrɔ to wuri cɛ bila pela sa cɛ le bila pela ban no ji cɛ an mɔgɔ la ɲɔgɔn no ni kelen no ne ma sɔn ma no ne tɛ sɔn no ne bɛ se ka tɛrɛ ni ko na to n'a da na ɲɔgɔn fɛ ouais cɛ adamaden bi n ka cɛ sɔn fɛn bɛɛ ma ne yɛrɛ jɔrɔlen don wallahi ka jɔrɔ mun na mais a kana taa polisiw wele kɛ a b'an ka basi yɔrɔ dɔn ka bɔ ne yɛrɛ nana sɔrɔ a taara a diyara n ye quoi grand sœur ne m'a libéré i tɛ kɔn k'o fɔ an ye joona ayi ne tun bɛ fɛ k'a labila ka da kumakan kan Fati ye min fɔ ne ma ne ma bɛɛ f'i ye voilà ne kun bolo n'an kun nana ka n'a sɔrɔ yan ne kun bɛ sira d'a ma parce que ne tun bɛ ka Fati de dɛmɛ o a nana ne dɔgɔya n'a sɔrɔ an m'o kuma la an ma se k'o kuma bɛɛ kɛ o donc n'a taara a yɛrɛ ma o y'o bannen aw kana na jɔrɔ foyi la bilen foyi tɛ nin kɔfɛ bilen da yɛrɛ ko ten ne yɛrɛ ko ten foyi t'a la bilen n bɛ tila ka wari d'aw ma n bɛ tila ka wari d'aw ma ne de ko ten ne de bila la o n b'a di cɛ bi fɛnɛ m'an bila mission na dɛ wɛ n b'a fɔ mana plataw ma grand n'a sœur sera so dɔrɔn n bɛ wari d'aw ma ciao an bɛ ɲɔgɔn dɔn o tuma e filila ne ma n ko madame de don jinɛ e bila pela an b'a fɔ ko n'an sera so k'a b'a jira n'an sera so n bɛ wari d'aw ma a b'a jira dɛ wɛ ne polisi ko don a y'o to yen an bɛ don a kɔnɔ su in na tuguni dɛ wɛ an ka taa 2 heures min wele an bɛ taa mission na a ye na an ka taa aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumanni ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya